Ambalma wani yankuma bikibaran bambolo kala sama ode ko aywa faleya commune ni alebe kenyeba cercle la kay region na aywa yen koni dugu mugan ani kelen muba kono olu koni yayira ka fo koni ko olu koni torolen no wati na ka da kan koni ko damaw cayali u ka dugu la ko koni kɛra sababu ye aywa ko ba min kɔni bɛ olu ka dugu la ni a bɛ fɔ ma ko faleme ko o kɔni ji kɔni nɔgɔlenba de don damaw kɔni produit jugu minnu bɛ k'o la o sababuya la ayiwa ni dugu mɔgɔw kɔni ye sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw kɔni bila ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ji jate minɛ olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ kɔni ko ji nɔgɔlen don siɲɛ 3 ka tɛmɛ a kun kan ka kɛ cogoya min na ayiwa o kɔni kɛra sababu ye kɔni faleyakaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko diɲɛ bana sugu bɛɛ kɔni bɛ se k'olu sɔrɔ ko n'i y'a jateminɛ yɛrɛ k'olu a bɛ waatinin bɔ sisan k'u yɛrɛ y'a dɔn ko u ka ji in kɔni kɛra sababu ye min ye bana sugu caman ye min ye kɔnɔnabanaw ye senw fununi ale ni kɔnɔw fununi olu kɔni ko u bɛ sɔrɔ ji in na ko yɛrɛ tɛmɛnen kɔ bɔ yen ko u tun bɛ sɛnɛ fɛn o fɛn kɛ ji in sababuya la ni ayiwa malo sɛnɛ ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw tun b'o la olu si kɔni tɛ ɲɛ ji in na tuguni ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni ɲɛma sɔrɔ nin ko in na kɔni k'olu t'a dɔn olu b'u ko min u b'u jami ko k'a d'a kan ko olu mago ɲɛ ko bɛɛ bɛ bɔ ayiwa faleme ba in de kɔni na ayiwa o tɛmɛnen mun ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko brigade de stupéfiant ni olu y'an ka finitigiw ye minnu ka baara bɛnnen bɛ ka dɔrɔgu jugu ale ni furakisɛ minnu kɔni ma yamaruya an ka jamana kɔnɔ k'olu kɛlɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ye u tɛgɛ da fura jugu dɔw ale ni dɔrɔgu dɔw kɔni kan lundi ni o ye tɛnɛn don kalo tile 21 tɛmɛnen kɔni u y'a yira k'a fɔ ko kɔni ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ o kɛra Bamakɔ Dabanani yɛrɛ de la yen kɔni u taara magasin 4 kɔni de jate minɛ o sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ kɔni u y'a yira k'a fɔ kɔni ko min ye magasin 4 ninnu kɔni ye k'u taara bɔ dɔrɔgu jugu kan min bɛ wele ko cannabis ni o kɔni dilannen i n'a fɔ ko birikiw o ɲɔgɔnna 46 u y'o de sɔrɔ fura juguw ye a yirala k'a fɔ kɔni ko o ɲɔgɔnna kɔni tɔni tilancɛ ɲɔgɔnna de kɔni sɔrɔla ni magasin ninnu kɔnɔ ayiwa kibaruya minnu kɔni sera an ma nin ko in na olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ minnu yɛrɛ ye nin magasin tigiw ye ko u kɔni bolilen dɔ nin waati in na fɔlɔ nka finitigiw kɔni bɛ k'u ɲini fan bɛɛ fɛ cogo min na u bolo bɛ se ka da u kan ani u bɛ taa kiiri cogoya min na ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛba kulomajɔ la